Good afternoon, dear entrepreneurs. My name is Justina Oyibuche. I'm happy to be here with you to another session on how to support the TEF UNDP Mali entrepreneurs. This session is especially for the entrepreneurs on the buffer list, where we will be walking you through how to take the process of documentation in order to make yourself ready before the middle of next week to access seed capital funding for the program. With me here is Sega C from UBA Mali. He would also be supporting with translations and giving you information on UBA processes to support entrepreneurs on the buffer list. Over to you, Sega. Bonjour à tous, bonjour chers lauréats. Nous vous remercions une fois de plus. Nous sommes là aujourd'hui pour vous guider encore une fois par rapport au processus de la documentation. La liste que la Fondation envoie la liste qu'on utilise aussi pour la régularisation, nous allons vous parler du fonctionnement, de comment ça se passe pour que vous puissiez avoir accès à vos fonds d'ici la fin de la semaine prochaine, Inch'Allah. Ambalma loro oni clé ame ano bi ka anya fawyana processus to abena ke chokomi lisi mume ambolo yano chama ka fenchi chama ka dossier ji document ci amena freke ka anya fawyana atobe na ke chokomi ni ala sona yani dokogun wore labance chama be au chama munu me na uga waru sorol damne UBA Justina, you have the floor. Thank you so much, Sega. So I will go straight into what we have for you today. First of all, is the fact that we have over 1,000 people who have regularized their accounts. And as I know from today, UBA would start disbursing those funds and granting access to those funds to the entrepreneurs. So we know that some people we have seen at this stage of the program or the process that they are not eligible to receive funds. And at the beginning of the program, we informed you that if you're on the buffer list, don't worry, just get all your documentations ready. And if the opportunity arises for us to transfer funds that have been allocated to entrepreneurs who aren't able to get theirs, it will be sent to you. So what we have right now, we have a list of 140 entrepreneurs who are on the buffer list. So don't think it's just a few of you, 140 people. And out of the 140, we are hoping that we'll be able to accommodate at least 50% of the number. But that will be for those who are able to provide the necessary documentations that we've been informing you about as the seed capitals phase began. I will just leave Sega to do the translation. Ok. Aujourd'hui, nous sommes là pour vous expliquer la liste que la Fondation utilise, qu'on utilise pour la régularisation, est une liste globale de 2000 comptes, dont 1860 ont déjà seront financés. Donc, les 1860 qui seront financés, dès le début, nous avons dit qu'il y aura certains qui ne sont pas éligibles. Donc, c'est certaines personnes qui ne sont pas éligibles. Sachez qu'il y a 140 personnes en bas de la liste qui n'ont pas reçu de seed capital et qui auront probablement la chance de se voir financés lorsque les personnes non éligibles seront supprimées de la liste des 1860. Les 140 qui restent. Bon nombre d'entre eux pourront avoir la chance de se voir financés. Donc, nous allons vous expliquer pour les 140 personnes
comment venir, comment régulariser et comment venir déposer leur dossier. Voilà, c'est pas parce que la fondation vous a envoyé un mail comme quoi vous n'avez pas été sélectionné que vous ne serez pas éligible. Donc, il y a 140 personnes. Un mail individuel sera envoyé à ces 140 personnes-là pour venir régulariser leur documentation. Donc, bi débat be mun kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ 1500 personnes mɔgɔ 1500 ɲɔgɔnna de ye u ka documentation régulariser a tɔ tora mɔgɔ 360 ɲɔgɔn na. Donc, an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛnɛ o lisi mun bɛ fondation mɔgɔw bolo o ye mɔgɔ 2000 de. Donc, o mɔgɔ 2000 na donc minnu kan ka financer n'o ye mɔgɔ 1860 mɔgɔ 140 bɛ to o kɔfɛ. O mɔgɔ 140 minnu tora sisan nɔ fondation bɛna mail ci o mɔgɔ 140 ninnu ma u ka na u ka documentation régulariser k'a da mun kan mɔgɔ 1860 in na mɔgɔ dɔw b'a la lauréat dɔw b'a la minnu tɛna se ka financement sɔrɔ parce que condition caman bɛ yen olu ma mun dalakɛɲɛ. Donc, o hokumu kɔnɔ u tɛna se ka financement sɔrɔ. Donc, mɔgɔ 140 mun tora ni minnu nana n'u ka document ye mail bɛna ci minnu ma u ka na n'u ka document ye banque kɔnɔ a ka ca Ala fɛ aw ka se ka financement sɔrɔ parce que minnu bɛna bɔ a la olu ka wari bɛna ta k'a di aw de ma aw minnu bɛ lisi dugumana na. Donc, an b'a ɲini aw fɛ ni mail cira aw ma aw ka na aw ka document régulariser joona. Justina. Thank you so much. So now that you know that you're also part of a pool of entrepreneurs that we're hoping to support, we will be moving on to what this session is very brief, and I'm happy about that. We want you to, since we had told you at the beginning when we had placed you based on your performance in the list of buffers, the buffer list of the program, we had told you at the beginning and we had given you exactly the same documentation those who were on the first list had gotten. And I'll just mention that we're not going to go in depth on each of those documents here. I'm just going to share a link in the chat box where you can click and watch the entire video where Sega explains each of the different processes. If you already have those details, we'll tell you what to do next after Sega translates what I've just mentioned. Thank you. Donc, nous sommes très heureux de vous annoncer aussi que la session d'aujourd'hui sera très brève. Bref, c'est une courte session. Sachez que ce qu'elle vient de dire tout à l'heure, les 140 personnes seront éligibles en fonction de la performance. C'est-à-dire, les premiers sur la liste seront les premiers à se voir financer. Pour ceux qui ne seront pas éligibles, lorsque les fonds on va commencer à transférer les fonds, les 140 listes, les 140 qui restent, vous serez sélectionnés en fonction de votre performance. Voilà. Donc, c'était ça. Et bitana sisano. Abena ɲɛfɔ aw ɲɛna ko a bɛ k'a fɔ ko 140 personnes mun tora sisan. O 140 personnes aw bɛ se ka financement sɔrɔ en fonction ka aw ka performance aw ye note min sɔrɔ. Voilà, aw ye note min sɔrɔ aw bɛ financement sɔrɔ o de aw minnu tɛna se ka wari sɔrɔ parce que u ma se ka fɛn dɔw latilen ou ils ne sont pas éligibles olu de bɛna olu ka wari min bɛna ta ka di 140 mun tɔ ma lisi la o 140 ninnu mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ lisi kun na wari bɛna ta ka di olu de ma fɔlɔ. Voilà, a tun bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ an ɲɛna bi session tɛna janya kosɛbɛ a tɛna kɛ kuntalajan donc an bɛ a tɔ lamɛn Justina. Thank you. So in the email you were sent inviting you for this session, we had put the link where you can get all the documents you're supposed to fill. Please refer to that email, click on the link and fill in all those documentation and take it to the bank by Tuesday next week.
So we're only going to be giving you the window of Tuesday and Wednesday to go to the bank to submit those documents. If you do not have those documents, go to the bank. You'll be supported to get the documents. As soon as you've done that, your documents are going to be verified by the UBA officials. And once you are eligible based on your documentation, they will send your name to the foundation for us to verify once again before we give you the, before we open an account for you. So as it is now, it's almost certain that if you act very fast, you would actually get access to the money. Okay. Ok, la fondation va vous envoyer deux liens, on va dire. Le premier, c'est le lien de l'ancienne vidéo qui montre comment remplir pas à pas la documentation pour l'ouverture de compte. Donc, on a fait cette vidéo il n'y a pas longtemps. Vous allez recevoir le lien pour aller regarder sur YouTube comment remplir les documents d'ouverture de compte. Chaque document, on a fait une vidéo sur ça, comment remplir pas à pas. Maintenant, elle vous demande aussi d'être très rapide, très réactif quand vous allez recevoir le lien, le mail pour les 140 personnes de venir déposer au plus tard le mardi. Au plus tard le mardi prochain, de venir déposer à la banque votre document complet. Donc, une fois que ceci fait, une fois que cela sera fait, vous allez être capable d'être financé. Voilà, vous serez financé sur cette base. Donc, ici, 140 personnes montora. Amena lien flasoro, lien follow. O lien ma ira aula, document numéro rempli chogomi. Awa rempli chogomi, doni. Donc, en de là ko vidéo que dokogun temenuna. Banki document d'ouverture de compte be rempli chogomi. Donc, abe segin ka toko ayine aw fe awa segin ka taga o laje. Abe segin ka to laje ka document no rempli. Ni document nun te mogo mun bolo, abe na banki la, banki mogo be document di awma. Voilà, an b'aw dɛmɛ k'aw assister ka document nun d'aw ma, aw ka rempli, k'aw ka documentation, k'aw ka dossier dafa, walasa banki bɛ se ka a ci, aw ka compte bɛ se ka dayɛlɛ cogo min. Mais mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na, réaction mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na, performance kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na aw ta u ka dossier déposer yanni jeudi mardi don cɛ, olu de bɛ se ka garijɛgɛ, olu de ka garijɛgɛ barika ka bon kosɛbɛ. Lisina. Okay, so that being said, so we are stating out the timelines now. Submission of documentation to UBA Tuesday and Wednesday next week, 2nd and 3rd. Verification from UBA would happen on Thursday and Friday. And then if you are eligible, you will get your feedback that you will now be given, you will now be replacing someone else on the program by Monday. So please, this is going to be treated on a first come, first served basis. And it's also going to be treated based on those who have their complete documentation. Ok, elle a dit que vous allez recevoir le planning de comment ça va se passer la semaine prochaine. Déjà, elle est en train d'expliquer que pour les 140 personnes, vous allez venir à la banque le mardi et le mercredi, au plus tard, pour venir déposer vos documents d'ouverture de compte. Les documents qu'on a demandés dans la vidéo, remplis, tout signé. Maintenant, la banque va vérifier les documents le jeudi et le vendredi, au plus tard, envoyer à la fondation, et si vous êtes éligible, vous serez informé au plus tard le lundi qui va suivre la soumission de vos documents. Donc, ni mogo kemeni binani mun tora, ni aw ye mail sɔrɔ, aw b'aw teliya joona aw kana bangi la. Au plus tard, mardi, mercredi y'a dan ye. Donc, a ye plan de fɔ, a ye programme fɔ, programme in kɔnɔna na sisan nɔ, aw bɛ n'o sɔrɔ mail fɛ a détaillé non. Bon, programme in na sisan, ni aw nana mardi and mercredi, bangi bɛ aw ka document vérifier jeudi ni vendredi. Ni jeudi ni vendredi ni document vérifiera a bɛ ci u ma. N'a cir'u ma sisan, minnu bɛna garijɛgɛ wari la,
olu be information sɔrɔ lundi don. Voilà. Lundi au plus tard, olu be mail sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ se ka na banque la ka na u ka wari ta. Thank you. Thank you so much, Saga. So we've come to the end of this briefing session. To just handhold you, we have been taking you along on the different stages as we were going. So we're not going to take anyone's excuses that I'm just hearing that I'm eligible as a buffer. No, we have given that information a long time ago, and we expect that you comply to all we had requested you to do. So I'll just read some questions while Sega translates this information and see what needs to be spoken to. Sega, you're muted. OK. Donc, elle disait que la session, comme on a dit, la session d'aujourd'hui sera très brève. C'est une courte session et elle ne veut pas entendre que certains lauréats disent qu'ils n'ont pas été soutenus dans ce programme, qu'ils ne sont pas informés parce qu'on a tenu pas mal de séances depuis le début et la banque a été à vos côtés plusieurs fois. On a tenu plusieurs séances de collecte de documents aussi. Donc, ne serait-ce que ça, elle vous demande vraiment pour les 140 qui sont sur la liste globale de venir déposer leurs documents à temps. Donc, comme on a fait comme on a dit, session est atteint. Donc, a ɲini mɔgɔ 140 mun tora ni u bɛna email sɔrɔ comme quoi u kana u ka document di banque ma, aw ka na joona. N'aw nana joona, a ka ca Ala fɛ aw ka se ka financement sɔrɔ. A tɛ fɛ k'a mɛn mɔgɔ la, mɔgɔ da kɔnɔ, lauréat da kɔnɔ tuguni ko u ma dɛmɛ walima u ma se ka assistance sɔrɔ, mɔgɔ ma se ka fɛn sɔrɔ k'a yir'u la parce que kabi ko daminɛ fo sisan a yiralaw la YouTube fɛ an ye séance caman kɛ palais fɛnɛ la walasa k'aw ka document fara ɲɔgɔn kan ou bien k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna a bɛ rempli cogo min. Donc k'a dan o kama a ɲininen no aw fɛ aw kana joona aw ka document bila minnu bɛna email sɔrɔ. You have the floor, Jessina. Well, thank you. So I'm seeing a question here from Kani. Kani is asking, what things can make you uneligible? You know, so I'm taking it from the point of view of, okay, what things made the 1860 people uneligible? So we realized that, you know, part of our due diligence process of the foundation is to ensure that the entrepreneurs come to the bank. We have some form of physical contact to ensure the people we are paying are not arbitrary or they are not fake. We can verify the people we're paying. And in the bit of that process, we've identified some people who wrote the exam or participated in the program and they had done so before. They've accessed TEF funds in the past. And you know that as a foundation, we always give everyone an equal chance to get funding or access to funds. So somebody may have applied for the program in 2018, has been funded, and the person has come again in 2020, 2021 to get funded again. So when we flag that, automatically the person is disqualified from the process and it makes an opportunity open for somebody on the buffer list, right? So as it is, we've had quite a number that we have identified, and that's why I'm saying more than 50%, if we act fast, would be funded on the buffer list. Another reason why you may not be funded on the as an entrepreneur is if you don't, for instance, live in Mali. So you can have an entrepreneur who applied, which we've seen. Some people applied out of Mali. They may be Malians, but they don't live in Mali. You know, and we want this program to help the economic situation in Mali. You know, so those people automatically, their spaces are open to be filled by somebody who is living in Mali, which you're eligible to be, or which you're eligible. And lastly, due to different governmental
I would say, restrictions within your country. There are some people that may not be able to get the proper documentation. Let's say, for instance, they don't have a valid identity card that can be verified by the bank, or they cannot provide any affidavit, or they cannot provide any business registration document saying that their businesses are operative in Mali. Automatically, they can't access the registration, they can't access the funds. So for these reasons and more, which I don't think if you have been looking for your documentation since we had told you to over a month ago, for these reasons and more, you would not be able to regularize an account or register. So before I continue running, I'll just leave the floor for Sega to translate. Thank you. Ok, il y avait une question qui a été posée par M. Kane. La question était de savoir comment est-ce qu'on sait qu'on n'est pas éligible, ou comment est-ce qu'on sait qu'on ne sera pas éligible. Elle a donné plusieurs explications. Nous allons essayer de les citer un à un. Déjà, il faut que vous sachiez qu'il y a certaines diligences qu'il faut accomplir pour pouvoir être éligible pour ce programme-là. La fois passée, on a expliqué que les personnes qui ne sont pas maliens, qui ne vivent pas au Mali, qui n'ont aucune activité au Mali, qui n'ont aucune activité commerciale au Mali, ne seront pas financées pour ce programme-là. En plus de ça, il y a pour tous les partenaires de la fondation, les personnes qui travaillent, que ce soit de manière directe ou indirecte, dans le cadre de ce programme, partenaires de la fondation ne seront pas éligibles pour ce programme. Je donne un exemple. Les employés, le partenaire privilégié ici, en l'occurrence, c'est le PNUD. Les employés du PNUD ne peuvent pas bénéficier du programme ou les employés de la banque. Voilà, c'est ce qu'elle a dit. Elle dit qu'elle a une liste de plus de 60 personnes qui ne sont pas éligibles, et ces 60 personnes, les 140 qui restent, leurs financements seront transférés aux plus méritants. Donc, en plus de ça, lors de la régularisation des documents, ils ont vérifié qu'il y a certaines personnes qui n'ont pas donné des pièces d'identité valides. Voilà, des fausses pièces d'identité. Donc, ces personnes aussi ne seront pas éligibles. À travers leur investigation, il y a eu certains lauréats qui ont bénéficié du programme dans le temps. Donc, elle a donné l'exemple d'un lauréat qui a gagné en 2018, qui est revenu en 2021 pour se faire financer encore. Ce lauréat ne va pas bénéficier du financement pour ce programme-là. Donc, les lauréats qui ont déjà gagné, qui ont déjà reçu un financement de la part de la fondation ne seront pas financés dans le cadre de ce programme. On ne peut pas bénéficier le financement deux fois. Donc, c'était ces quelques explications. Il y a en plus de ça, certains ont écrit tout le process pour d'autres personnes pour pouvoir bénéficier de ce fonds. Donc, ces personnes ont été identifiées à travers Facebook. Ces personnes ont été identifiées, et les personnes qui ont été aidées par ces derniers ne seront pas aussi éligibles pour se faire financer. Donc, question dɔ posera an balimakɛ Kane fɛ. O question ko mɔgɔ bɛ se k'a dɔn cogo di i tɛ se ka programme financement sɔrɔ, k'i bɛ se k'a dɔn cogo di. Donc, juste une explication damadɔni di. Explication damadɔni ninnu na sisan nɔ, an bɛna essayer k'o de ɲɛfɔ aw ɲɛna dɔɔni. Don tɛmɛnenw na, an y'a fɔ a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ni u ka activité tɛ Mali la, maliyɛnw tɛ. Parce que ni programme a dabɔra maliyɛnw dɔrɔn de kama. Maliyɛnw tɛ, u tɛ Mali la, u ka activité foyi tɛ Mali la, u tɛ se ka nin programme wari sɔrɔ. Donc, olu mɔgɔw mana bɔ yen, a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu fana tɛ se ka programme wari sɔrɔ, partenaire technique minnu ni partenaire financier minnu bɛ fondation na, o partenaire ninnu olu tɛ se ka programme wari sɔrɔ. Olu baarakɛlaw tɛ se ka programme wari sɔrɔ. Voilà, olu baarakɛla ninnu, olu mana participer, u tɛ se ka programme wari sɔrɔ. A yira k'a fɔ fɛnɛ ko Facebook sanfɛ dɔw ye dɔw dɛmɛ. A yira ko dɔw ye dɔw dɛmɛ ka u ka processus bɛɛ kɛ ka d'u ma.
donc olu minnu sera ka identifier fondation sera ka olu mɔgɔ damadɔn minnu identifier olu mɔgɔ minnu dɛmɛna olu tɛ se ka programme wari sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u ye programme wari sɔrɔ dans le temps donc o programme toni programme filɛ nin a bɛ d'i ma siɲɛ kelen de k'i bolo ma dɛmɛ donc minnu y'a sɔrɔ 2018 par exemple u dɔw nana 2021 u gagnera mais u ka da la k'a fɔ ko u tɛ se ka programme wari sɔrɔ parce que u y'a sɔrɔ ko siɲɛ kelen ka ban donc n'i ye o condition minnu fara-farala ɲɔgɔn kan n'i ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca mɔgɔ 60 ye minnu tɛna se ka nin programme wari sɔrɔ donc o mɔgɔ 60 minnu tɛ ka se ka wari sɔrɔ mɔgɔ 140 minnu tora lisi la olu ka wari bɛ na di olu de ma voilà. Lucina, you have the floor. Okay, then people are asking for the list. I think you came in a little late. For the list of things that are needed, just look at the YouTube link that has been pasted there. You will still get an email after this class, this session, but we'll use the YouTube link. It gives you everything and how to fill each of the documents. The link to the document was sent to you in the email inviting you for this session. I will take it again and copy and paste that email, send that link to you again so that you can access the information. But apart from that, I think you should be fine. If you're having any challenges and you know you're on the buffer list, just walk into the UBA branch on Tuesday. But it will save you a lot of time, tons of minutes and hours if you're able to go there at least prepared with the documents you're meant to fill when you get to UBA. Okay, let's not prolong this session. We promised that it was going to be short. My colleague here also needs to be available to people who are coming to the bank to receive and access their funds. So if you have any other questions, just hit me straight up in my email address or just send an email to info@tfconnect and I'll respond to you from there. Okay, over to you for translation, please. Donc, elle vient tout simplement de dire que ça sera très simple. Vraiment, ceux qui ne seront pas éligibles, les 140 qui restent, elle va vous envoyer des liens. Le lien pour comment remplir la documentation et le lien pour comment télécharger les documents et remplir. Donc, il y a ce lien-là. Donc, elle va renvoyer ces liens pour vous aider vraiment à être rapide dans la régularisation. Donc, d'ici mercredi, on va dire, parce que pour venir déposer, c'est le mardi et le mercredi, elle vous demande vraiment d'être rapide, d'être diligent en tout ce qui concerne les 140 qui restent, de venir déposer vos documents pour la régularisation. Donc, la séance d'aujourd'hui, elle a promis que ça ne sera pas long. Donc, on va probablement arrêter ici. Pour ceux qui ont d'autres questions à poser, peuvent envoyer un email à son adresse email pour qu'elle puisse réagir là-dessus. Donc, an tɛna kuma kuntagala janya tuguni. Donc, mɔgɔ 440 minnu tora aw bɛna lien dɔ sɔrɔ lien fila ni session kɔfɛ sisan nɔ lien fila bɛna ci aw ma lien fɔlɔ aw bɛ video mun lajɛ mun b'a yira aw la comment remplir aw bɛ document ninnu ci document ninnu remplir cogo min ani lien wɛrɛ bɛ ci aw ma aw bɛ document télécharger cogo min walasa ka se k'o remplir a ɲininen no aw fɛ aw kana joona banque la au plus tard mercredi parce que document bɛ minɛ mardi ni mercredi de mercredi aw kana aw ka document bila o la n'aw nana document ninnu bila sisan aw bɛ ladɔnniya k'a fɔ au plus tard lundi nata kunɲɔgɔn ni aw bɛ se ka ni aw ye wari sɔrɔ ou bien n'aw ma wari sɔrɔ donc bi session kɔfɛ a ko ni question bɛ mɔgɔ minnu bolo tuguni ni ɲininkali wɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu fɛ ka a lase a ma aw tigilamɔgɔ aw bɛ se ka a ka adresse email ta ka aw ka ɲininkali kɛ o adresse email in kan directement voilà Lucina conclure now.
Thank you very much. I'm seeing that Bobaka is very persistent about his question, so let's give him a chance. He said he had some error in his date of birth on his ID card, and can he present um, his passport, his international passport? So, Sega, I believe you'll be able to speak to this question since you're part of the team that they come to meet in UVA. Please clarify. Thank you. Donc, M. Aboubakar a posé la question comme quoi il y avait une erreur sur sa date de naissance sur la pièce qu'elle a fournie, et qu'il a fournie, disons. Donc, si vous avez un passeport, une pièce valide, M. Aboubakar, je vous invite à amener cette pièce-là à la banque dès aujourd'hui ou plus tard demain, si vous avez déjà déposé vos documents de régularisation. Voilà. Parce que les erreurs sur les dates de naissance, la date de naissance fournie lorsque vous êtes enregistré au programme, il faut une pièce valable, qui a une durée de validité valable et avec les mêmes dates de naissance comme la date de naissance que vous avez inscrit pour le programme. Donc, en balmage Aboubakar question de poser, ko ale afila ava date de naissance la pièce mun di ava document de régularisation na. Donc munu me au problème kelen na ay nino no offer ay date de naissance munu don programme keto ay nan pièce d'identité banque la pièce d'identité mun validité kain ni a validité ma teme na date ma teme ani ni date de naissance mi sɛbɛnnen no a kan ni o date de naissance kelen o wolodon kelen de sɛbɛnnen no aw ka pièce sanfɛ o kelen de aw y'o kelen de don aw kɛtɔ ka inscrit programme na a ɲininen no aw fɛ aw minnu ye o pièce modèle fourni aw ka na ni a document ye banque la ni aw ye document déposé ɲanɔ ka ban a ye na ni pièce valable ye o de fɔra aw ye k'a b'a daminɛ voilà Justina. Thank you so much, Sega. Okay, so every good thing comes to an end. I would like to say a huge thank you for UBA's continuous support. Please encourage your friends who were part of the 1860 eligible list to go and start receiving their funds. And we're very happy to have gotten to this stage. Sega, please, we are banking on you to support our entrepreneurs as they come physically to the bank. I know from the head office, they had mentioned the particular branch they should go to. Do you mind sharing that information? Donc, nous vous remercions vraiment. Et nous sommes là. La banque est là pour vous assister dans ce process final de régularisation de vos documents d'ouverture de compte. Pour les 140 personnes, vous êtes priés de vraiment être rapide, d'être diligent en ce qui concerne la régularisation. La branche qu'elle vient de dire tout à l'heure, vous venez à l'agence principale directement. L'agence principale qui se trouve à la CI 2000, en face du Palais des Sports. Donc, nous avons notre agence principale là-bas. Une fois que vous êtes là, vous allez voir que vous serez assisté par nos employés pour comment remplir, même pour comment collecter, comment remplir les documents et pour pouvoir livrer à temps. Donc, aineno no mɔgɔ 440 minnu bɛ se ka financement sɔrɔ. Ni AML sɔrɔ a y'aw jija joona joona aw ka document régulariser. Banque bɛ yan aw de kama. Ni aw minnu bɛ ka difficulté sɔrɔ a ye na banque la directement. An ka agence mun bɛ Palais des Sports kɛrɛfɛ AC 2000 la aw bɛ na agence in na walasa k'aw ka document bila ɲini. Voilà. Donc, difficulté bɛ minnu bolo ka u ka document remplir n'aw nana aw bɛ mɔgɔ sɔrɔ banque kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka aw dɛmɛ comme an bɛ k'a kɛ k'a b'a daminɛ cogo min. Mɔgɔ min na aw dɛmɛ ka document ninnu remplir walasa ka se ka a don walasa aw ka se ka document ninnu ci à temps yanni délai ka tɛmɛ. Donc, an b'aw fo halisa. Sinon, I have the floor. Thank you very much, everyone, for coming in today. Thank you so much, Sega, for your time and supporting with the translations. Thank you, IT team, for also ensuring that the session today runs smoothly. We will be looking forward to seeing you smiling
Don't forget to fill the forms that we sent to you after you've been able to access your seed capital, and have a beautiful week. Chers lauréats, nous vous remercions encore vraiment et on va pas se répéter tout ce qu'on vient de se dire. Veuillez vraiment pour les 140 qui restent de respecter le délai qui vous a été imparti. Et la Fondation vous remercie et UBA aussi vous remercie. Donc, on vous souhaite un excellent week-end et une très bonne semaine. Ay nenono mo antena segi anga kuma folen nun kan tuguni ay nenono mo ke men binan mun mena email soro aw ka wa document rempli jona aw ka sega a ko ke jona ka ban jona ore nenono aw fe donc aw na email soro dron aya rempli mardi mercredi o ka soro ko bana pew ni difficulté be mo la me sega kan abuna banki la banki be aw deme ka rempli donc ame bi session blanc on vous souhaite à une offre, Halsa. Bonne semaine. Merci beaucoup. You are on mute, Jessina. I was just saying bye-bye. So enjoy your week, everyone. Bye. Bonne semaine à